Burkina Faso jamana kan u ka jamana faba kɔnɔ Wagadugu bi juma sɔgɔma giringajɔla maa kɛmɛ caman de tun bɔlen don k'u ka bɔlɔngɔlɔnaw minɛ min senfɛ u ka laɲini tun ye ko Faransi jamana finitigiw ka u ka jamana bila an bɛna o kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma jɛmukan kɔnɔ. Ɲafunge mara la ni y'a sanji caman ye sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko Mali ka foroba cakɛlaw caman de tɛ u ka marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mara worodugu yan fanfɛla la min kɛlen don gɛlɛyaba ye ka taa ɲafunge dugudenw ma. Coronavirus bana kun kan kɛnɛya minisiriso ka kunu alamisa octobre kalo tile 27 san 2022 y'a jira k'a fɔ ko banabaatɔ min bɛ jamana kɔnɔna la o hakɛ ye mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 707 ani mɔgɔ 23 ninnu de bɛna kɛ Mali kura kunnafoniw la kumaba dɔ ye a y'aw bisimila. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini kɔnɔna la wula nɛgɛ ɲɛ 13 bɛ Washington DC Amérique jamana faba kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila ko kura VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ kan bi ye juma ye octobre kalo tile 28 san 2022 sanga 30 o bɛna kɛ aw ni Mariam Traoré cɛ ka Mali kura kunnafoniw bɛɛ lajɛlen tɛntɛn k'a lase aw ma ka bɔ VOA soba kɔnɔ studio 6 na Washington DC aw ka Mali kura kunnafoniw filɛ nin ye an bɛ taa Burkina Faso jamana kan ka da ka bi juma sɔgɔma u ka jamana faba kɔnɔ Wagadugu nisɔgoya taamala ba caman de tun bɔlen don ka bɔlɔngɔnɔnaw minɛ min senfɛ u ka laɲini tun ye ko Faransi jamana finitigiw ka u bolominɛw bɛɛ lajɛlen cɛ ka Burkina Faso jamana bila. VOA ka lasigiden min bɛ Wagadugu Kader Traoré ale ye kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya Wagadugu kɔnɔ kabi kunu lamisalon dugulen dɔ bɛ giringajɔ ra yaasa ka o ka nisɔngoya yira ko fila kan fɔlɔ o ko olu ma jɛn n'a ye ko filancɛ fanga kuran ka gouvernement kɔnɔ ko ministre dɔw bɛ minnu tun ye tali kɛ Paul Henri Sandaogo Damiba ka gouvernement kɔrɔma ani ko ministre dɔw fana bɛ yen ko olu da bɛ surafɛndomo ani yuruguyurugu kow ra. Yakuba Tuguma ye jagokɛla ye a ko ale ma jɛn ni ministre min bɛ jagokow kunna. Le milieu de commerce là on le veut pas. Ministre min jagokow kunna an n'u t'ale fɛ bi an t'a fɛ sini an n'u ka miiriya la ni ministre in tɛ jagokɛla ye a tɛ jagokɛlaw ka sɛgɛn faamuya la sabula an n'u bɛ sɛgɛn de kɔnɔ sɛgɛn min yɛrɛ b'a n'u kan o tɛ kɔlɔkɔlɔ ye. Giringajɔ filanan ale maaw bɔra bi jumalon sɔgɔmada nin de ra olu ko o ma jɛn n'a ye Burkina Faso ye a bolonɔ bila tigɛdiɲɔgɔnma gafe min kɔnɔ ni Faransi ye. Omar Ouedraogo tun bɛ ni maa wulikajɔla ninnu ye. N'an y'a filɛ ɲɛnama an b'a ye ko Faransi sigilen don Burkina Faso nka a tɛ Burkina Faso jamanadenw dɛmɛ. An n'u ka kɔrɔsili kɔnɔ an b'a ye ko maa barikama bɛ Burkina Faso min bɛ se ka Burkina Faso langanaya nka Faransi min sigilen don an kunna nin ale bɛ an ka ko caman nagasira an n'u ko an ma jɛn n'o ye u ka wuli ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Nka nin sɔgɔmadara wulikajɔkɛla ninnu olu ni feerekɛlaw kara ɲɔgɔn na Wagadugu lɔgɔfiyɛba kɔnɔ. Sogofeerela dɔw bɔra ni muru ye ani jagokɛla dɔw fana farala olu kan ka se ka nin giringajɔkɛla ninnu gwɛn ka yira ko ni o bi u ka manamanako ra u kana se olu ka butigiw ani u ka cikɛdaw ra ko olu b'o dara dumuni de yaala lon bɛɛ nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. An bɛ taa Mali jamana kɔnɔ ɲafunge mara la ni y'a sanji caman ye ka kɛ ni jarijɛkulumaw ka dankarili wale ye min kɛra sababu ye ka basigibaliya la na u ka marabolo kɔnɔ o y'a to fɛn min ye Mali ka foroba cakɛdaw ani a cakɛla baarakɛlaw caman ye olu tɛ ka se ka u ka baaraw kɛ u ka marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a worodugu yan fan fɛ min yirala k'a fɔ ko gɛlɛyaba de binnen don ɲafunge dugudenw kan nin waati in na ka sabu kɛ u ka maamakow ani bugulantigɛ sɛbɛn dɔw sɔrɔli ko ye. VOA ka lasigiden min bɛ ɲafunge Seku Mayiga ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ o de filɛ nin ye. Basigibaliya ɲafunke mara la kɛra i n'a fɔ degunako ye k'a sababu kɛ a bi san caman bɔ sisan ɲafunke kɔni tigɛ bɛ fila ye k'a sababu kɛ Gourma b'a la Hausa b'a la. Gourma in o ye commune 4 ye n'o ye Kumera, Ngorku, Sarafere ani Banikan ninnu commune 4 in na Mali ka ɲɛma foyi tɛ yen maire tɛ yen sous-préfet tɛ yen a ka ca san caman ye wa commune minnu bɛ Hausa la n'o ye Lere, Dianke, Sumpi ani Sobundu ye olu fana na ni ka militaire ti yɔrɔ o yɔrɔ Mali ka ɲɛma tɛ se ka kɛ yen nɔ sigida maa minnu bɛ yen nɔ sigida maa minnu bɛ nin commune kɔfɔlen ninnu na olu kɔni ko k'u tɔɔrɔlen don ka sababu kɛ ni maa min wulila olu cɛ la k'a fɔ k'u bɛ taa tilebiyanfan na i n'a fɔ Moti walima Bamako u mana se poste de sécurité fɛn fɛn na u b'u ɲininka ni papier ko ye u dun tɛ se ka papier dilan ka sababu kɛ ɲɛma foyi tɛ min bɛ se ka papier dilan ka d'u ma n'o ye carte d'identité ye o ka bɔ la tuguni u yɛrɛ ka sigidaw la marifatigi minnu bɛ yen nɔ waati bɛɛ u b'a fɔ k'u ka na ni dɔɔnin ye i n'a fɔ zakat ni i ka malo tigɛ walima i ka baganw fana ni waati dɔw sera u bɛna k'a fɔ ko i ka dɔɔnin di nin gɛlɛya ninnu bɛɛ kɔfɛ
u yɛrɛ ka duguw ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ se ka taama k'a sababu kɛ bandi dɔw bɛ kɛ sira kan marifatigiw minnu bɛ to ka ayiwa dɔgɔjɔ mobiliw lajɔ f'u ka fɛn fɛn b'u bolo fo ka taa bila i ka fini na a bɛɛ bɛ minɛ i la k'a koɲa kɔni a kɛn bɛ ka kɛ gɛlɛyaba d'olu ma olu kɔni y'a mɛn k'a fɔ ko armée Mali bɛ monter en puissance la nka hali bi olu ma ye fɔlɔ dɛ VOA Bamanan tɔgɔla Ɲɛfunke Seku Mayiga. An bɛ segin ka taa Bamakɔ ka da kan kiiritigɛlaw ka syndicat tɔnba fila minnu bɛ jamana kɔnɔna la ni o ye syndicat autonome de la magistrature SAM ye ani ka fara syndicat libre de la magistrature kan ni o bɛ wele ko Silima. Kunu alamisa olu ye barosigi dɔ kɛ min bɛ tali kɛ Mali sariya sunba yɛlɛmali ko kan. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ ale tun b'o kɛnɛ kan. Mali sariyatigɛlaw olu ka lafasa tɔnba fila bɛ n'an ko ale ma ko SAM ani Silima kunu alamisa u ye sɛbɛnfura bɔ mun carina bɔlɔlɔ sanfɛ ko hakilinata di baara fɔlɔ mun kɛra baara min n'ale laban ye ka kɛ Mali o sariya sunba ye o la u y'a yira k'a fɔ ni sɛbɛn in kɔnɔna la yɛlɛma dɔw ko fara o yɛlɛma kumabaw o ye jumɛn o de ye k'a fɔ kiiritigɛlaw olu ka soba min bɛ n'u ko ma ko conseil supérieur de la magistrature ko maaw bɛna don o kɔnɔ minnu tɛ kiiritigɛlaw ye o kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ yɛlɛma wɛrɛ mun donna la o de ye mun ye i ka dɔn jamanadenw ye olu bɛ se ka conseil supérieur de la magistrature ka taa n'u ka kungo ye o ɲɛfɛ ka sɔrɔ u ma tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ a sabanan o de ye olu ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo n'an ko ma ko statut autonome ko o de bɛna bɔsi u la o la olu y'u hakilinata di ni yɛlɛma kofɔlen ninnu kan o hakilinata fɔlɔ o ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ bi mun ye ni maa kofɔlen ninnu ye k'olu kan ka don conseil supérieur kɔnɔna la ka sɔrɔ u tɛ sariyatigɛlaw ye ko u kana se ka kɛ wa a filanan u y'a yira k'a fɔ hali n'i y'a ye fanga dafiri bɛ ka caya Mali kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ jamana mara fanga ani sariyatigɛlaw ka fanga o fangaw u tɛ sen kelen kan mun ye jamana mara fanga ye o fanga de ka bon kosɛbɛ o sabanan u y'u hakilinata min di o de ye k'a fɔ ni nin kɛra sariya sunba ye nin cogo in na ka sɔrɔ yɛlɛma ma don a la mun ye olu ka baaraw kɛlen ye i ka dɔn démocratie kɛlɛ y'a to yɛlɛma hɔrɔnya min dira i ka dɔn sariyatigɛlaw ma o bɛna bɔsi u la o la u ka laɲiniw ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ ni baara fɔlɔ min kɛla nin ye o sariyakisɛ 64 kɔnɔna la a yirala k'a fɔ conseil supérieur de la magistrature n'u ka soba ye o ɲamaya k'o bɛ jamana kuntigi bolo i n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ cogo min na ko o de ka minɛ o la ka di sariyatigɛlaw ma wa u tilala ka yira k'a fɔ mun ye olu ka yɛrɛma hɔrɔnya ye n'u ye u ka statut autonome ye k'o ka segin a nɔ na Mohamed Danyogo VOA tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ. An bɛ taa Koro mara la ka da ka dumuni feerela minnu ni olu bɛ sigi kalansow da la u ka denmisɛnw ka sɛgɛnnafiɲɛ waatiw n'a bɛ wele ko récréation sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko a dumuni kofɔlen ninnu caman ma sanu ka sabu kɛ a lasagon cogo ye ni kana n'a ye feerelikɛyɔrɔ la nin de bɛna kɛ VOA ka lasigiden Tijani Wedrago ale ka laseliw ye ka bɔ Koro. Kalan o kɔni daminɛna kalandenw olu kɔni b'u sɔgɔma joona ni ka taa kalanyɔrɔ la ka segin ka na so fo midi waati a kɔni tɛ taa kɔngɔ la muɲu kɔ nka u ka sɛgɛn lafiɲɛ waati mana se kalanyɔrɔw la caman bi bɔ ka taa dumuniw san musolaka dɔw fɛ u ka kalansow daw la Fatumata Wedrago ale ye dumuni feereba dɔ ye Jugajɛ Dolo la Koro. Ne bɛ pate ku ani firiti ani sandusu fana b'a la ne b'a feere ekɔlidenw de ma n'i y'a datugu sisan poussière ti don a la foyi ti don a la. Aïssata Samaseku ale fana bɛ minfɛnw de feere Jugajɛ Dolo la Koro. Ne bɛ jinibere de feere ekɔliso da la yen muguji b'a la tomiji b'a la lenburukumuni ji ani cɔkɔnji b'a la a bɛɛ b'a la basa n b'a saniya de k'a don glacière kɔnɔ glacière ko fo k'a jɛ k'a don a kɔnɔ k'a datugu poussière bɛ yen poussière kana don a la. Usman Gindo ale ni Aïssata Balam an ka olu lamɛn olu ye kalandenw ye. Ne taara nɔnɔ de san. Récréation bɔra n taara lɔ de san. Parce que lɔ de diyara n ye bi. N bɔra récréation fɛ n taara fari de san. O de diyara n ye. Wa ka di n ye wa saniyalen don fana. Cɛkura Tarawele ale ye kalandenw kɔlɔsiba dɔ ye Saka Dama la an k'ale lamɛn. De temps en temps an bɛ to ka bɔ ka taa suguni na an bɛ taa a lajɛ ni feerefɛn ninnu n'u protégelen don u bɛ to ka mana bila a kan franchement parler an kɔni jateminɛ kɛ muso ninnu bɛ yen nɔ u kɔni cɛsirilen don yɔrɔ la hygiène fanfɛla u bɛ k'u cɛsiri bon
ka bɔ o waati la fo ka se bi ma an kɔni tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ denmisɛn de fɛn dun yen nɔ k'a ye fɛn sɔrɔ dumuni ko la an m'a ye. nin dumuni ninnu n'a ma lasago a kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka se denmisɛnninw kan an ka wasa mari ko lamɛn. n'a y'a jateminɛ u bɛ dumuni minnu dun i y'a fɔ cogo min na an b'a ye k'a fɔ dumuni ninnu lasago cogo man ɲi kosɛbɛ o dun u bɛ kɔlɔlɔ jumɛn se mɔgɔw ma adamadenya yɛrɛ la o ye kɔnɔboli banaw ye an bɛ se ka fɔ a fɔlɔ ye olu ye denmisɛnninw dun de bɛ yen an maakɔrɔbaw yɛrɛ bɛ se k'an yɛrɛ bɔ ko dɔw la denmisɛnninw tɛ se k'u yɛrɛ bɔ o la. Tijani Wederagu VO Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ambalma ayaw bisimila alibi aw beka VOA Bambara kambali kura kunnafoni na meni wati na aka arajo fiensraw bela jelen fe Bamako na lamini o ye fiɲɛ turukala 102 fiɲɛ sira ye Nyorodi Sahel kaw bɛ se k'an sɔrɔ arajo emergency ka 99.6 Buguni arajo kumase 92 fiɲɛ sira fɛ Yuwarukaw a b'an sɔrɔ arajo Dunia ka 101.2 Koro o ye arajo Orona ye 93.2 Gawo aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 kan Tumutu fiɲɛ turukala 93.3 Abidjankaw aw b'an sɔrɔ ni waati na 99 fiɲɛ sira fɛ Wagadugu o ye fiɲɛ turukala 102.4 ye an ka bɔlɔlɔsira ba bɛ www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram bɔlɔlɔ kan VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati na Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC an taa Bamako kɛnɛya minisiriso a ka bulon kɔnɔ kunu alamisa octobre kalo tile 27 san 2022 u y'a yira k'a fɔ maa minnu sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana b'u la o ye mɔgɔ 130 ni mɔgɔ 80 ni mɔgɔ 2 ye maa kelen o sɔrɔla o senfɛ ka fara banabaatɔ kan o ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔ hakɛ kɛ mɔgɔ 32 ani mɔgɔ 700 ni mɔgɔ 23 maa minnu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ o hakɛ o ye mɔgɔ 700 ni mɔgɔ 40 ni mɔgɔ 2 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso a ka kunu alamisa octobre kalo tile 27 o kunnafoni di senfɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa farafina gunkana ni diɲɛ fan wɛrɛw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Rusi jamana kabiri kɛlɛ donna o ni Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni nin y'a kalo caman ye a yirala k'a fɔ farafina gunkana tilebiyan fanfɛla la fɔɲɔgɔnkɔ bɛ ɲini ka don a faso jamatɔn maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ka fan kelen o la fasa VOA tɔgɔ la bi Moribo Danbele ale bɛ o kunnafoniw di an ma Farafina ani kodɔnnaw ka lajɛrɛ tako segina mun kɛra farafina lakananko kan nin dɔgɔkun in na kɔni ye weleweleda caman kɛ yaasa ko bɛ se ka damakɛɲɛ ɲɔgɔn ma cogo min. Édition. L'Afrique à l'épreuve des chocs exogènes. Ko farafina tɛ Ukraine juguya la ko u tɛ fɛ a ka miiri k'a fɔ ko farafin mɔgɔ tɛ ko min bɛ kan ka kɛ Ukraine ko u tɛ fiyewu ni kumakan in bɔra Senegal jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall da kɔnɔ ni ale de tun ye ninnu bɛɛ bisimilabaga ye ani ale de ye farafina keleya tɔnba o ɲɛmɔgɔ ye nka a ko farafinw b'a fɔ wagati min na ko Ukraine ni bin kɛra a kan ko o ɲɔgɔnna de bɛ kɛ farafina na kuma bɛɛ ka sababuya kɛ jatigɛwale firilen don farafina kan a y'o fɔ duniya tɛ kan ka farafina dɛmɛ a ka se ka
fantanya ni sɔrɔntanya ani banaw k'olu kɛlɛ. Mun kumakan kelen lasera farafina ɲɛmɔgɔ caman fɛ ko nin waleya in bɛ farafinw dusuma kasi kosɛbɛ wagati min na u b'a ye ko miliyari caman de bɛ ta ka surula Ukraine kan. Mɔgɔ si hakili tɛ lakanabaliya min bɛ Sahel kɔnɔna la. Ni laseli kɛra Niger jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔfɛ Mahamadu Isufu. A y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ faamuya wagati min na gɛlɛya minnu bɛ yen yaasa ka se ka euro miliyɔn 400 sɔrɔ mun tun kan ka di farafina u ka faranka jɛkulu min bɛ yen ni ale tun kan ka sigi sen kan ka jihadi kɛlɛ san 2017 G5 Sahel fɛ ni o ye Mauritanie, Mali, Burkina, Niger ani Chad ko o wari o ma se ka sɔrɔ n'a fɔra ko nin bɛ senna ko a faamuyali ka gɛlɛn. Ni kuma kelen fɛnɛ lasera Mali jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiri fɛ Abdoulaye Diop ni Mali sama ka bɔ G5 Sahel la ka d'a kan u ko Faransi fanga ka bɔ a la kosɛbɛ. A ko Ukraine k'a ɲinina farafinw fɛ ko u ka bolo kelen ta ko tile damada dɔrɔn ko a yera miliyari 8 de sera ka sɔrɔ a ka kuma la ko o ye politiki fanfilama ko ye ko nin bɛɛ ye nin ye a kɛra farafin ye o fara jɛman walima fara bilenman walima nɛrɛmuguma k'a bɛɛ dama ka kan. Assurément pas protéger des populations menacées par des groupes terroristes. Nakama dogo Mali kura au nakama dogo nyana nakama dogo Mali kura yo au nakante dogo nyana Washington konona na yano au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi usigilen file au nakama dogo nyana de nakama dogo kayatu yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mariam yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mori wau nakama dogo nyana nakama dogo Mamedi yo au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi sigilen file inakama dogo nyana. Amtani kunnafoniw ye Senegal jamana kan ni waati na jalaki bina u ka ministri fila ka fɔ k'u tɔgɔ yera yuruguyurugu ko dɔw la min bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛn dɔw sanni kan ni a nafolo hakɛ bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyari 45 la o senfɛ u ka faso jamatɔn min bɛ yen n'a bɛ wele ko Forum Civil ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ k'u ka bɔ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ walasa ka se ka walawalali kɛ ka di jamanadenw ma. N'a man jara VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Dakar ale b'o kunnafoniw lase. Kunnafonidilaw ka sɛgɛsɛgɛli tɔ min tɔgɔ Organized Crime and Corporation Reporting Project n'a bɛ sen kan kabini san 2006 o de ka sɛgɛsɛgɛliw fɛ y'a jira ko Senegali ka minisiri fila Abdul Karim Sall n'a tun bɛ lamini minisiriya la ani Abdoulaye Daouda Diallo a fana tun bɛ nafoloko minisiriya la ko bɛnkan sɔrɔla u ni Niger jamanaden Abubakar Hima n'u b'a wele Petit Boubé cɛ walasa ka kɛlɛminɛnw san i n'a fɔ marifaw n'a ɲɔgɔnna caman. O bɛnkan kɛra janvier kalo tɛmɛnen in de ye ani lamini minisiri kɔrɔ cɛ Abdul Karim Sall n'a nafolo hakɛ ye sefa wari miliyari 45 ni miliyɔn 300 ye. Kunnafonidilaw ka tɔn in sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ Senegali jamana kunnafonidisow y'a labɔ kɛnɛ kan kunun alamisa ko marifa ninnu sanna marifa feere baarada dɔ de la Israel jamana na k'a sɔrɔ jamana kɔnɔ ni marifaw bɛ san a ŋaniya ka kan ka bɔ kɛlɛbolo minisiriso de la nka lamini minisiriso de ye nin kɛlɛminɛnw san a nɔ la. Kunnafoni sɛbɛnw y'a jira ko Petit Boubé n'a ni Senegali ka lamini minisiri bɛnna ka ni marifaw san k'a ka jamana Niger kiritigɛlaw b'a ɲinina ka d'a kan sika b'a kan k'a ye nanbara dɔ kɛ kɛlɛminɛw dɔ sanni na yen n'o nafolo hakɛ ye dolari wari miliyɔn 400 ye. O kama Senegali jamanadenw ka lafasali tɔn Forum Civil n'a ɲɛmaya bɛ Birane Seck bolo ye minisiri fila in wele ka ɲɛfɔli kɛ Senegali jamanadenw ye ni marifa koɲa in kan ko sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ fana. O la Senegali mara jɛkulu kuma lasela Abdou Karim Fofana sɛbɛn kɔnɔ kunnafonidisow la y'a sɛnbɛntiya ko kɛlɛminɛw sanna nka k'u sanna sariya de kan nafolo hakɛ min fɔra k'u sanna n'o ye miliyari 45 ni miliyɔn 300 in ye ko tiɲɛ t'o la nka a ma dafo a k'u sanna Petit Boubé min ma n'a yɛrɛ ka marifa feere yɔrɔ tɔgɔ Lavi Commercial Brokers ko tiɲɛ t'o fana la. Abdou Karim Fofana ko lamini minisiri ka kan ka marifaw san i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na bari a ka baarada ye ka lamini de matarafa mɔgɔ juguw la. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. N balimaw aw ni yantuma ni sibiri na an bena kuma lakanabaliya ani politiki ko la Burkina minɛna kabini san 2015 fariya ko dɔ la
min bɛ tali kɛ jihadisi jɛkuluw la minnu bɛ al-qaida ni état islamique jɛkuluw la nka jamanatigi kura capitaine Ibrahima Traoré ye fanga ɲɛmɔgɔ kura dɔ sigi min kun b'a ye ka mɔgɔw u n'u ka nafolo bololafɛnw lakana ani ka mara ɲuman sabati fɛɛrɛ kura minnu bɛna latigɛ ka ɲɛsin jatigɛ wale kɛlɛli ma olu bɛna kɛ mun ye aw fɛ yala nin furancɛ fanga kura nin bɛna se ka lakana basigi wa n'a b'a fɛ k'aw sen don nin jɛmukan kɛrɛnkɛrɛn na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Bambara an b'a fɔ. Ameriki jamana kan yan musow ka kɔnɔtiɲɛ kuma bɛ barodaw bɛɛ lajɛlen na min ɲɔgɔn sama caman cayalen don fan fila ni ɲɔgɔn cɛ minnu b'a fɛ a koɲa ka kɔn ani minnu b'a fɛ sariya k'a ladɔn walasa a ka se ka bila jamana yɛrɛ ka sariyasenw kɔnɔna la o de sen fɛ a yirala k'a fɔ ni ɲɔgɔn sama minnu bɛ senna bɛɛ ka kɛ ka kɔn camancɛ kalata ɲɛ min kan ka kɛ novembre kalo tile 8 san 2022 VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Touré ale b'o kunnafoniw di. Ameriki wotekɛlaw b'u labɛn ka taa wotela tarata don novembre kalo tile 8 jamanatigi kɔrɔ Donald Trump bɛ ɲɛfɛ ani camancɛ la wotekɛlaw hakili la hali ni a tɛ wote sɛbɛn kan hali ni politiki sɛgɛsɛgɛkɛlaw tɛ tɔnɔba sɔrɔ démocratew fɛ Trump ni républicains tɛ ka fansi ta dɔgɔkun min bɛ ka kɔn kalataw ɲɛ Trump ye ɲɔgɔnyew kɛ tuma dɔw la u bɛ se 2 ma tile kɔnɔ ka kumakan dumanw kan i n'a fɔ jamanadenw ka bɔ nɔgɔ la walasa ka sigiyɔrɔ lawuli Washington sigida wotekɛlaw ye kuma ta Reuters fɛ ko minnu nafa ka bon u bolo kosɛbɛ musow ka jɔsɛriya bɔ nɔgɔ la kɛnɛya ko walima kiiritigɛsoba bɛɛ sɔnna ma ko wote nin ka kɛ jɛmufaga taabolo dɔ ye o ye ko kɔrɔba ye Andrea Gillespie min ye karamɔgɔba ye kalanfa don Emory sanfɛ kalanso la y'a fɔ ko a tɛ i n'a fɔ mɔgɔw ye kɔnɔtiɲɛ dabɔ i n'a fɔ gɛlɛya kama n'a sɔrɔla a tun tɛna kɛ ko ye nin kalata nin na a tun tɛ kɛ ko dɔ ye kiiritigɛsoba ɲɛkɔrɔ yɔrɔ min na kiiritigɛsoba y'a la ka misali dɔw wuli mun tun bɛ san 50 ɲɔgɔn bɔ a ko ten Madame Gillespie y'a fara kan min bɛ kuma kiiritigɛso ka latigɛ kan juin kalo tɛmɛnen na n'o ye Roe versus Wade ka fanga tiɲɛ baarakɛdaw minnu bɛ tugu mɔgɔw kɔ n'o ye Ad Impact ye o ka fɔ la musaka min bɛ kɛ politiki laseli gansigiliw la o bɛna se miliyari 10 ɲɔgɔnna ma novembre kalo o tile 8 kalataw la o ye Ameriki kalata bɛɛ lajɛlen ye Gillespie dalen b'a la k'u jɔyɔrɔ bɛ kalata la novembre kalo tile 8 na o camancɛ kalataw bɛna kɛ Ameriki jamana na o bɛna jira politiki bolofara 2 cɛ la républicain walima démocrate bɛna wasabulon o so kelen bɛɛ mara wa a jaabi bɛna nɔba bila jamanatigi Joe Biden ka fanga san 2 nataw la White House kɔnɔ Mohamed Touré VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Washington DC. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ka da nin kan sisan an ka jɛ an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Mali sirantolantanaw labɛnnen don ka sebaya ta sini sibiri octobre kalo tile 29 san 2022 in na Rwanda ɲɛkɔrɔ sirantolanta ɲɔgɔndan don min bɛ don Coupe d'Afrique des Nations U23 Maroc san wɛrɛ 2023 éliminatoire hukumu kɔnɔ a kumakan Mali jalatigi Mamadu Yoro Jabi y'a lase Mali degeli laban sen fɛ ka kɔn ɲɔgɔndan in ɲɛ kunu alamisa stade du 26 mars la Bamako. An kan ka gagner jagoya la parce que o fo ma se kan ci bɔ donc nous nana an faso la on jagoya me victoire ta groupe dans l'ensemble ça va an glebe samedi match la supporteru ka bɔ kana kosɛbɛ parce que o fe no ka supporteru fana bɔra k'u soutenir très bien an m'a ɲini malien bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ kana an soutenir o ni nisɔndiya bɛ segin so fana fɛɛrɛ caman sigilen don sen kan Mali fɛ walasa ka sebaya sɔrɔ sini ɲɔgɔndan na Alu Badara Jalo Konti Mali degeli karamɔgɔ ka fɔ la an tun b'a fɛ ka essayer ka an qualifier depuis ale la n'a ma se min ma marché an bolo ale la an y'a se k'o de corriger pour ka se ka match retour entamer kosɛbɛ quoi parce que an ka fɛn caman bɛ olu ma se ka marché ale la an ye baara k'o kan o de fana ka point fort n'u ka point faible an ye baara k'o fana kan. Konti y'a yira ko a y'a fɔ sirantolantanaw ye ko fari faga tɛ yen. n y'a fɔ joueur balontan ma ban balontan ko ka ca sisan équipe d'unité équipe m'an bolo je pense qu'an dalen b'a la an bɛ se ka qualification arracher ici même si an m'an ka balontannaw bɛɛ sɔrɔ comme on voulait an bɔra caman nafa ma se k'u sɔrɔ. Mali degeli karamɔgɔ Alu Badara Jalo Konti ye wele ka kɛrɛnkɛrɛn lase senkɔrɔ madonubaw ma
n'o ye supporterw ye. K'an dɛmɛ u jɔyɔrɔ ka bon u kana k'an supporter ka tɛgɛrɛ fɔ an ye pour que ka se ka tɛgɛrɛ fɔ an ye fo k'an fana ka yira ko an ka fɛn dɔ yira u sago de u ka équipe ka gagner. Supporter bɛ victoire fɛ mais ils veulent aussi la victoire avec la manière. Il faut d'abord gagner ensuite chercher la manière. Ni Ala sɔnna n'an y'o kɛ je pense que supporter b'an dɛmɛ kosɛbɛ parce que o de ka d'u ye parce que balotan ka di Maliens ye bɛɛ ka na k'an supporter. Hakilina jiginna ɲɔgɔndan tagali la filani bin de kɛra CMACC la cɛlu kelen fan fila bɛ fɛ Rwanda ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. CAN U23 farafina gun sirantɔlɔntan ɲɔgɔndanba don min bɛ sirantɔlɔntan o ko fɔ minnu si ma tɛmɛ san 23 kan san wɛrɛ 2023 ta bɛna taa 10 Maroko jamana kan. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Marakaw ne ko k'aw ka don bulon kɔnɔ k'aw sigi ne bɛ bulon ɲɛfɛ ne bɛ k'aw lajɛ rétroviseur la doni b'aw kunna ko mɔ aw bɛ fɛ ka dɔ bɔ doni giriya la Marakaw Lamagale ne sorobale mankan don tuguni dɔ fara radio mankan ka fara finafɔli waati Lamagale i jɔ ta tuguni nin ye Modibo mankan ye awɔ VOA Modibo fara finafɔli waati Rabat 13h 14h u bɛ tila ka sigi a kan Tibiri Kari ani Tɛnɛ ayi nin kana fɔ mɔgɔ si kɔ Lamagale bɛ se ka bulon wala sisan ne bɛ taa kɔnɔ a y'o kelen dɔrɔn fo pas 0. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw la min labɛnna Sekaw ka cɛjan Cheikh Ciro ani Senimu Keita fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Robert Bolo jamukan lasiraw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Washington DC aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Kunnafoni mun bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. Amerik jamana bena ka layidu talen dafa Indo-Pacific jamanaw la. Lakana ministriso ɲɛmɔgɔ Lloyd Austin y'a jira a ka ɲiningali dɔ la kɔsa na n'a ko an bɛ ka baara kɛ walasa ka semanko ɲuman sɔrɔ ani boloyɔrɔ bɛnnenw na walasa k'an jɛɲɔgɔnw dɛmɛ u ka Indo-Pacific hɔrɔnyalen ni dawulilen mara. Ni ɲiningali kɛra Chinois jamana ka sɔrɔsi baara cayalenba la ani binganiw Taiwan kɔgɔjida la. Lakana ministriso ɲɛmɔgɔ Austin y'a fɔ ko Chine bɛ ka taa ɲɛ walasa ka min sigi sen kan an bɛ min wele ko deliko kuraw ye. An ye Taiwan kɔgɔjida la camancɛ sira tɛmɛsiraw damadɔ ye u ka pankuru fɛ wa dɔ farala o hakɛw kan waati tɛmɛnenw kɔfɛ. An ye baara caman ye n'u ka dugukolo sanfɛla kurun ye ji la Taiwan ani a lamini na. Lakana ministriso ɲɛmɔgɔ y'a jira ko Amerik t'a fɛ ka fɛn bolofan kelen yɛlɛma cogoya ye min bɛ Taiwan lahalaya bolodalen ko la wa ko Amerik ka Chinois jamana kelen ka politiki siratigɛ ma yɛlɛma. A y'a jira ko ka kɛɲɛ ni Taiwan jɛɲɔgɔnya sariya ye an b'an jija ka Taiwan dɛmɛ ka semako yiriwa walasa k'a yɛrɛ lafasa wa o baara taara ɲɛ waati tɛmɛnenw kɔ a bɛna taa ɲɛ fo kana se don nataw ma. Kalo tɛmɛnenw a ka taama na Azi jamana na jamanatigi dankan Kamala Harris y'o cɛsiri kelen nin jira a ka kumaw kɔnɔ USS Howard kurunba kɔnɔ Yokosuka Japon jamana la. A y'a jira ko République populaire de Chine ka kɛ cogo jɔrɔnanko Chinois kɔrɔnfɛ kɔgɔjiw la ani Chinois woroduguyanfan kɔgɔji la ani kɔsan na a ye kɔrɔmatigɛ kɛ Taiwan kɔgɔjida la. An bɛna taa fɛ ka kɛlɛ kɛ fɛn o fɛn bɛ se ka yɛrɛma bolo fara kelen politiki siratigɛ n'o ye status quo bɔ a nɔ na. Jamanatigi dankan y'o fɔ. Wa an bɛna taa fɛ ka Taiwan ka yɛrɛ lafasali dɛmɛ ka bɛn an ka politiki ma min bɛ sen na kabini tuma jan. A y'a fɔ ko Taiwan ye bɛɛjɛ fanga ɲɛnama ye min bɛ dɛmɛ don diɲɛ nafa la ka taa fɛɛrɛtigɛ la ka se kɛnɛya ko ma ani a kɔfɛ wa Amerik bɛna taa a fɛ ka anw ka jɛɲɔgɔnya fɛsɛfɛsɛ minnu tɛ foroba tiɲɛ ye. Amerik jamana tɛ kɛlɛ walima kɛlɛ nɛnɛ ɲini ni République populaire de Chine ye. Jamanatigi dankan Harris y'a fɔ ko tiɲɛ na an bɛna baara kɛ ni jamana bɛɛ ye min b'a fɛ ka diɲɛ gɛlɛyaw ɲɛnabɔ. Jamanatigi dankan y'a jira ko Amerik ye hɛrɛ ani baden fanga ye min bɛ waso. Amerik ka kɛlɛ Indo-Pacific kɔnɔ o ye hɛrɛ ni sabatili ɲinini ye ani ka dɛmɛ don anw jɛɲɔgɔn an'anw dɛmɛbagaw ma. Nin tun ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma.